Ambe Jeux Olympiques nanko JO Paris baflem gon nani keneka yani kurlum karle baraw ka kesini juma jouer kalon tlemon woro sam baflem gon nani na Paris France jamana kan nyonda do be sena ina fo misalila sedan 30 mi me chemanu ko fo minu simateme sam goni sabaka nanko espoiru kunu araba jouer kalon tlemon nani sam baflem gon nani na uka boko folola mali sedan 30 na chemanu minu simateme sam goni sabaka oluni Israel taw ye flani binke sima sesila chilo kelenkele fanfla be fe malika job na lamaga fili coronana no kara mali sedan 30 no ka filiye sanga bidurnu woronana ayra ka sedan 30 Hamidou Diallo bena chilo do malikun nango yabe nka otana to ni malika sedan 30 o bena sale ya nyodan coronana sanga birono sabanana chemoko jarabe na ntolantan kosoba kata Israel ka jol lamaga ni shigna dumya ye o bena ke chelu kelengele fanfla be fekada kan mali bena Israel chelu jibo nyoda bena kunche ochugula hali sanga kelen farale wati ko folen kan sanga bi konontoni kele o majabi yelema akoni gelara doni ka amachien ni ba doko malika kulu kononana ni kenen kan no e groupe D ye Japon ese soro kosobe Paraguay kan chelu duru okra Japon taye kanankolo Paraguay osoro onyogoda tanaka kon mali ni Israel tanye kuno raba de le karamogo aluba dara jelo na be wele konti ka chedon koni baraba de bolo kenen kan mali ka boko flana mali ni Japon de be nyon soro kenen kan onyogoda be tan siningene sibiri je kalon tlemon wolon flasa ba flem gon nani na mali ka boko sabana jio kenen kan senantronta kunda chemanu minu simatme sam gon sabaka mali ni Paraguay de be nyon soro tarata nata je kalon tle bisaba sam ba flem gon nani na mali dronte farafina cheboye jio kene kan espoir kunda France jamana kan Argentine bina Maroc nyekoro Argentine chelukele Maroc farafina chebore chelufla Egypte ni République Dominicaine flani binde kera kanankolo fanfla be fesima sesila la Guinée farafina chebore ale bina Nouvelle-Zélande nyekoro la Guinée chelukele Nouvelle-Zélande chelufla Mali ka sedan tolontana chemanu minu sima teme sam goni sabaka olu dronte na Mali joyro fa Jeux Olympiques JO kene kan France jamana kan Mali non nikela mogo flabe ye a kene kan chekele ani muso kele minye cheye otogo Alexien Kuma alebna ka nyodan ke ni Jeux kalon tle bisabana ta sam bafla mi nani na no be ben trata na tama minye muso ye ale togo Aïchata Diabaté alebna ka nyodan ke utikelo na ta tle saba sam bafla mi nani na noni kela mogo flying bena nyodan ke crawl de la na be fotuguni nage libre chenoni kodo Alexien aleka nyodan bena ke 100 mètres crawl de ye no ye chenoni mètre keme Aïchata Diabaté aleka nyodan bena ke 50 mètres crawl we chenoni mètre biduru ye kafara noni kan taekwondo karate obe kene kan Mali togola France jamana kan joina athlétisme obey Mali togola no e bul bribri jouer na Jeux Olympiques France jamana kan boxu bolo kuru obe kene kan Mali togola Jeux Olympiques kene kan Jeux Olympiques re na be fuma ko JO nyinanta baflam gwan nani France jamana kan farakolo nyinanje sukula bisbane fla bunyonko debna ye kene kan ni jeu kalo yin katabla utikalo na tat le tan kelen sam baflam gwan nani na Jeux Olympiques kene kan farakolo nyinanje kela chama de be kene kan ani mogo chama woro bayirikaw VOA Bamara togola Bamako Siaka Traoré kala Selido